Ka kɛɲɛ ni l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka kunnafoni sɛbɛn ye colonel Musaf Tangare ni commandant paraw ka régiment 33nan ɲɛmɔgɔya tun bɛ a bolo ani major Sulemani Togola ne a tun bɛ commandant bataillon autonome des forces spéciales nɔrɔbilaya la de tun bɛ sɔrɔdasikulu minnu ye mura opération in lawaleya ka ɲɛmɔgɔya la mars kalo la san 2022 waati la Mali sɔrɔdasiw ne u dɛmɛbagakulu Wagner ye lakana baaraw lawaleya mura dugu la duniya keleya tɔnba ka hadamadenya hakɛ kɔlɔsikulu olu y'a yira k'a fɔ ko a lakana baaraw senfɛ ko mɔgɔ 500 de bɔnɛna u nin na ka da o kan l'Amérique jigiɲɛ kotigiso ye ɲangili bila Ivan Alexandrovich Maslow Wagner ka ɲɛmɔgɔ Mali jamana kan ka kɛɲɛ ni a ye jɔyɔrɔ minnu fa Rusiw ka kɛnyɛrɛye sɔrɔdasikulu Mali jamana kan ka taabolo jugu ninnu lawaleyaliw la ɲangili in bɛ boli Maslow tɔgɔla sɔrɔfɛnw ani a kɛlen bɛ ka minnu fɛnɛ bila l'Amérique jamanaden wɛrɛw tɔgɔla kan u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko sɔrɔfɛn ninnu bɛ l'Amérique jamanaden minnu tɔgɔla ka kan ka laseliw kɛ l'Amérique foroba fanga ye a taabolo kan ni ɲangili bolo kelen ninnu bilala Wagner ɲɛmɔgɔba Yevgeny Prigozhin fɛnɛ kan l'Amérique, Angleterre, Union européenne ani Canada jamanaw